IATV filɛbagaw an b'a fɔ kɔkɔ bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ la ka kɛɲɛ ni sunkalo ye o mun ye kalo barikamanba ye opération sunkalo solidarité ta ko sabanan la ɲɛnamayara ni suntigɛ ye a kɛra général de brigade Musa Sumare ka ɲɛmaya kɔnɔna la sibiri don marsi kalo tile 7 maaba caman ye kɛnɛ in lasɔrɔ an bɛ to Kayi halisa karido marsi kalo tile 8 san 2026 Jagalil Bangas commune kɔnɔna la sifinaka jɛkulu min bɛ Kayi n'o tɔgɔ ye conseil régional de la jeunesse ye olu ye suntigɛba labɛn Jagalil kɔnɔ walasa ka bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn tagala sinsin an fɛ jamana kɔnkan kibaru la Nigerkaw fenɔ Tawa marabolo ɲɛma colonel major Suleiman Amadou Musa taara ɲɛda base aérienne 401 kan tɛnɛndo marsi kalo tile 9 san 2026 nin taama ye kɛ kun ye ka hakililasigi kɛ banbasiwale mun kunbɛra finitigilakaw fɛ kunnafoni kuncɛla Irankaw fenɔ u ka jamana ɲɛma taɲalen kɔfɛ kunun tɛnɛ marsi kalo tile 9 san 2026 u ye jamana ɲɛma kura sugandi o tɔgɔ ye Mojtaba Kamene ye o ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye ni kunnafoni damadɔ de kun sugandira kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ an b'a fɔ k'aw ka to IATV sugandili la IATV tele min b'aw dɛmɛ k'aw ka laɲiniw sabati